Anga foli ba la me ba bela jeli ni watina anga ni malikura kuna foni kena usigilen ye kuna foni kuma ba kurubala munun bena wala awye bi araba dunya ina agrikalo tlemba nani samba fla ani mugani nani na lem ye ni l'Amérique ye nyangili bere bla JNIM Al-Qaeda jihadi kuba bulofara min be farafina tlibiya fanfela la nyemɔgɔw kan an bena kunnafoni kuraw di aw ma bankasi mali camancɛ an fanfɛ marayɔrɔ sigida la mɔgɔw olu ka bɛɛjɛ wele kanw bilali la jamana marabagaw ma ka kɛɲɛ u ka yɔrɔw lakanaliw sabatili tabolow ye a ka ca ni mɔgɔ 100 ye minnu welekura Nigeria jamana kɔgɔduyan fanfɛlaw la ka bɔ marisi kalo la kana se sisan ma hakaja jamanakuntigi Tinubu ye lakana sabatiliw a ka jamana fan bɛɛ layiduw tigɛ an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen tuguni a y'aw bisimila l'Amérique ye ɲangili bere bila JNIM Al-Qaeda jihadikulu bolofara minnu bɛ farafina tilibiyan fanfɛlaw la ɲɛmɔgɔw dɔw kan Mohamed Toure be a lakale an ye an k'a ka kumakanw lamɛn mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔra olu ye Jamaat al-Nusrat al-Islam wal Muslim ka mɔgɔ dɔw ye n'a bɛ fɔ fana ko JNIM n'o ye jatigɛwale jɛkulu ye min bɛ Al-Qaeda cɛ min bɛ baara kɛ farafina tilebiyan fan fɛ ani kɛrɛnkɛrɛnna Mali, Niger ani Burkina Faso o ye Sidan Ag Hita ni Jafar Diko ye. Sidan Ag Hita ye JNIM ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ ye min sigilen bɛ Mali la mun tun ye Amérique nafolo ministriso n'o ye département des finances ka fɔ la JNIM ɲɛmɔgɔ ye min ka baara ye ka kumaɲɔgɔnya bɛɛ ɲɛnabɔ min ɲɛsilen bɛ farajɛ tilebi jamanaw maa bilali ma welekeliw ta ani min ye cikanw di JNIM ka mɔgɔ minɛnenw ko la utikalo o tile 6nan san 2021 Amérique cideyaso tun ye Hita tɔgɔ da ka ban ka kɛ JNIM kolabɛnna ɲɛmɔgɔ ye Burkina Faso min tun bɛ Amérique jamanadenw dɔ minɛni kɔlɔsi Diko fana tun b'o la ka kɛɲɛ ni Amérikɛnw ka fɔ la Ansarul silamɛ ɲɛma don JNIM ka jɛkulu min ye Amérique jamanaden dɔ wele février kalo o tile 20 san 2018 Amérique cideyaso ye Ansarul silamɛtɔnw ɲangi ka kɛ jatigɛwale jɛkulu ye Amérique cideyaso ye Sidan Ag Hita ani Jafar Diko jalaki ka da kan u ye dɛmɛ don fɛnw camanw na ka minɛnw dɛmɛ kɛ walima ka dɛmɛ don fɛrɛbɔ siratigɛ la wale dɔ la min bɛ Amérique mɔgɔw dɔ minɛ jɔnya la walima ka Amérique mɔgɔ dɔ minɛ sariya siratigɛ la jamana kɔ kan ani ka baara di a ma walima ka dɛmɛ don a ma o wale suguw la ni mɔgɔ fila ka nafolo ni u nafaw Amérique jamana na walima minnu bɛ Amérique mɔgɔw bolo walima u ka maraw kɔnɔ olu bɛ latɔn wa u kan ka fɔ fanga ye kada bisi passager dɔw welekuluw kan bankas mara la ɲɛ hakili damadɔ ye dansagokɛlaw fɛ sigida seereya dɔw ye a yira k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na sigidala mɔgɔw bolo yaasa ka se ka mɔgɔ welekulu ninnu ɲini ayiwa bi tuguni an ye wele bila seere dɔw ma b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna ɲininkali tɛnkunin k'a la awa an bɛ foli kɛ an ka seereya ye i bisimila n'a tulo bɛ n na ayiwa kunnafoni kura jumɛn bɛ ka kɛɲɛ ni nin taabolo in ye aw ka yɔrɔ la nin waati in kɔnɔna la bon n ka foli bɛ aw ye kunnafoni kura min bɛ anw fɛ bankasi yan donc siratigɛ ani désobéissance civile ani u ka dialogue intermalien min bɛ yen donc an ka mɔgɔw minɛna mobili la paru ani sɔngɔbiya o kuma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ mɔgɔ minnu t'a kalama a tɛ yen donc o hukumu kɔnɔ mɔgɔw minɛnen o t'a fɔlɔ ye fana ni a bɛ ka taa sen 4 na a bɛɛ mɔgɔ minnu minɛna a ka ca kosɛbɛ a bɛ taa fo mɔgɔ 300 ɲɔgɔnna ko la donc mɔgɔ ninnu ma bila mobili dɔw bɛ jeni dɔw bɛ bila donc hali sisan an ka mɔgɔ minnu minɛna waati laban na a ma bila donc an tun ye sira tigɛ o yɛrɛ de kama an ye sira tigɛ donc faamaw yɛrɛ ye an ka karamɔgɔkɛ min bɛ yen n'o ye Momo Sege o y'a deli k'a ka an deli ka kuma an fɛ donc a y'an deli a kumana an fɛ bankasi mara bɛɛ sɔnna donc an y'a to a ta ma donc o tile hakɛ in kɔnɔna na n'u ye jaabi ɲɛnama d'a ma an b'a fɛ n'u ma di donc an bɛ sɔrɔ ka continuer donc bi 6 heures du matin n'o ye mercredi ye an segira ka sira tigɛ tuguni donc laɲini an mago min na o ma sabati an ka laɲini tun ye min ye o ka k'an sigi paru ani sɔngɔbiya ani o ka patrouille mixte dɔw kɛ ka daminɛ Bayangara yɔrɔ na ka na Sege Wankoro Sokura
ka taa gosi Burkina frontière ka na koro ninnu na an tun ye o laɲini kɛ o fɛ o tun ye o laɲini o ko k'u b'a sabati olu tun ye o layidu t'an ye a sisan ɲɛma sɔrɔ a ko la quoi donc an ka bɔ kun ye o de ne tɔgɔ ye Bala Gindo ye. Ayiwa a ye siraw tigɛ ko kura tuguni k'a sɔrɔ mɔgɔw welekulenw ɲininiw bɛ sen na ani fɛnɛ marakɛlaw olu ye mun de fɔ a kow kan fo kana se fo sisan ma. Mara tigilamɔgɔw olu ma laɲini an ka laɲini o ma fɛn foyi bila sen kan k'u b'o kɛ o tun ye an ka karamɔgɔkɛ de wele k'a fɔ a ye ale de y'an deli an tun y'a bila a ka hukumu de kɔnɔ donc o y'i wele o ye nin f'i ye an b'a to i ka sababu de la donc ni nin waati cɛ donc laɲini min ye n'o sabatira a banna n'o ma a sabati an b'a daminɛ donc bi mercredi de y'a délai de donc o 6 heures du matin an ye sira tigɛ. Ayiwa an ka foli bɛ an ka seereya in ye min ma sɔn a yɛrɛ kofɔli ma an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ taga bi araba in na an bɛna Ameriki jamana la yan nɔ a yirala k'a fɔ ko l'Ameriki jamanakuntigi Joe Biden ale ye bolonɔbila kɛ l'Ameriki ka dɛmɛ sɛbɛn na min latigɛra kunungo wasabulon mɔgɔw fɛ ka ɲɛsin Ukraine ma ayiwa a latigɛ sɛbɛn ninnu sɔrɔla kalo kelen sama-samali caman de kɔfɛ Joe Biden ye layidudi kɛ k'a fɔ ko nin dɔgɔkun yɛrɛ la a bɛna maramafɛnw bila ka taa di Kiev ma ayiwa tarata don na sénatɛrw a sera olu fɛ yen nɔ Sénat bulonba kɔnɔ olu kɔni a yirala k'a fɔ k'u ye nin dɛmɛ in n'a a kasabi bɛ t'i jɔ miliyari 61 ɲɔgɔnna dolari nafolo la ayiwa kunbɛn ni nisɔndiyaba ye ka tɛmɛ ni halisa kunnafoniw ye an bɛ to l'Ameriki jamana kan yan nɔ ayiwa tarata don na sanfɛ kalandenw murutira pewu kalanso caman kɔnɔna la tile caman wulikajɔ kɔfɛ ka da Palestine kɛlɛ u taabolow cogoyaw kan ka kɛɲɛ ni kalanso ɲɛmɔgɔw ani jamana yɛrɛ marabagaw ka makunuw ye a taabolow kan u yɛrɛ ka fɔ la murutili ninnu n'a a falenna dɔw minɛni na ani ka kalan sunsori kalanso dɔw kɔnɔna na ayiwa wulikajɔ ninnu kɔni a ju tun minɛna Columbia Université de la min kɔnɔ kalandenw ye a yira k'a fɔ k'u ka kalanso mɔgɔw ye k'u ka dansigi kɛ yahudiya minnu bɛ u ka kalanso kɔnɔna na baaraw la ɲininikɛyɔrɔw ni fɛnw na ko k'olu ka baaraw sonsori fɔlɔ nka banni sirala kɔkɔrɔdonbagaw ani fɛn minnu yɛrɛ fana ye mɔgɔ minnu yɛrɛ sirannen don u ka lakana bolow ɲɛ olu y'a yira k'a fɔ awa ko kalanso ninnu b'a la ka siya woloma ni taabolow de sinsin a siraw fɛ halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna la malikura jɛmukan kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni malidenw ka kuma ɲɔgɔnya kɛnɛ ninnu n'o tun bɛ sen na yen nɔ n'u y'a kɛ nagakɔrɔ marayɔrɔw la n'a yɛlɛnna ka taa fo région kɔnɔna na sisan Mariam Tarawele ale ye ɲininkali sɛmɛ Abdulaziz Alkalila ale ye kulu min bilala sen kan yaasa ka se ka nin kumaɲɔgɔnya ninnu baaraw kɛ tɔnden ye an k'u ka masala lamɛn. Alors an bɛ Ala fo ka barikada ka tila ka VOA yɛrɛ baarakɛlaw fo k'e yɛrɛ Mariam fo i ka cɛsiri la ni k'i to jamana kɔ kan k'i ka jamana hami a kunna hami min b'i la ni i cɛsirilen don kuma bɛɛ ka mɔgɔw ɲini minnu bɛ ko dɔw kalama ka se ka fɛn dɔw fɔ i ye pour que i bɛ se ka mɔgɔw kunnafoni jamana ka basigi la an b'i fo k'i barika da o la kosɛbɛ. Dialogue intermalien ko maliyɛnw ka jɛ an ka sigi an ka kuma ni mun hakilila taara président de la transition fɛ n'o ye colonel Assimi son excellence colonel Assimi Goïta pour que maliyɛnw bɛ se ka Mali yɛrɛ bɛ se ka kolo suma an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka bɛn ka sabali ka dimi ni funu ban jamana ka se ka basigi donc an y'a ta ko fɔlɔ kɛ n'o kɛra phase communale o kɔfɛ régional kɛra o banna ntɛnɛndon an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ centralisation de la centralisation kɔrɔ de an b'a la ka recommandation minnu rapport fɛn b'a la ka bɔ Mali région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye région 19 ye ka fara Bamakɔ ta kan ani ka fara diaspora ka fɛngɛ comment on appelle diaspora ka rapport bɛɛ kan n'o ye rapport 49 ye an b'a la k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu fɛsɛ ka tila anw tɛna foyi falan na dɛ mun fɔra kɔnɔ an minnu de sɛbɛn o de bɛna taa phase nationale la k'a daminɛ le 6 ka taa se le 10 ma gafe mana b'o kɔnɔ o de bɛ taa ka taa di président de la transition ma maliyɛn den bɛɛ bɛ jɛ ka kuma mun kan o fana na tuguni phase nationale la fo n k'a fɔ ye k'a fɔ délégués de fana bɛna ka bɔ région kelen-kelen bɛɛ la ani diaspora ani camp de réfugiés n'o ye Niger ni Burkina ani Mali camp de réfugiés maliyɛn minnu bolila bɛ ka taa n'u siranna kɛlɛ fɛ ani fitinɛ fɛ u ka jamana bila ka taa Dakar Mauritanie n'o ye Nbɛra ka ye ani Niger ta ani Burkina ta olu bɛna ka na fara an kan diaspora bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ États-Unis ani Afrique de l'Ouest ni Asie ani Europe
olu fana bɛɛ bɛna ka n'u tɛgɛ d'a ma an ka se ka kuma k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka hakilina ko in don ba la cogo min na ka se ka résolution ɲɛnamaw bɔ ka di Asimi Goyita ma n'o ye an ka jamanakuntigi n'Ala ye mara kalifa ale la bi pour que a bɛ se ka an dɛmɛ ka jamana kɔlɔsi. Ayiwa aw ka lajɛrɛ laban min bɛna daminɛ mɛ kalo tile 6 ka kun cɛ a tile 10 kuma laban jumɛn b'i bolo? N b'a daminɛ fɔlɔ politique tɔn kunda politique tɔn minnu n'u yɛrɛ ko in kɔnɔ n'u yɛrɛ fɛ olu ma an kɔni u sera caman ma lettre 229 de bilala politique caman ma parti caman ma u kana u k'u da don ko la u k'a faamu mais a kɔfɛ laɲini dɔw fana tara ka kɛ n'u y'u ka suspension activité suspendre o ko wɛrɛ ye ne tɛna n da don o yɔrɔ la mais ne bɛ mun fɔ dɔrɔn k'a fɔ jamana ko don i kana i k'i da don a la o de hɛrɛ ka b'u yɛrɛ kan a ka bɔ i ka tɔndenw kan i k'i hakilila fɔ k'a fɔ ne kun fɛ n'a kɛra tan ne de bɛ ɲɛ n'o kɛra ne fɛ o ko ɲɛnama ye mais k'a fɔ n t'a la pewu o ma ye parce que n'e ko e diminen don f'e kana fɔ mɔgɔw ye e diminen don kun na e ni cɛ bɛ ɲɔgɔn na ou bien e ni muso bɛ ɲɔgɔn na ou bien e ka du kɔnɔ kungo dɔ bɛ yen e ko e dimina dudenw kɔrɔ mais i da wa i k'a fɔ dudenw ɲɛ nin dimi de bɛ ne na o la dudenw b'a dɔn k'a fɔ dimi min bɛ la n'a bɛ dilan cogo min na i ka jɔ bɛ jira la ou bien i ka jalaki bɛ jira i la ne fɛ o don ne kɔni bɛ wele bila bɛɛ ma bɛɛ kana e sen don ko in na an ka ko in kɛ Ala ka se ka Mali basigi ka Mali sɔn parce que bi anw funɛgɛnniw de tɛ ala kɔlɔlɔ ye an n'o ekɔliw datugulen don an ka kalanyɔrɔw datugulen don an tɛ se ka baara ɲɛnamaw kɛ baara yɔrɔw tɛ yen baara yɔrɔw datugulen don minnu bɛ jago fana kɛ yɔrɔ ni ɲɔgɔn n'u bɛ sɛ ta ka taa jago u tɛ se k'o kɛ tuguni minnu bɛ bagan jago k'o bɛɛ jɔlen don donc an b'anw denmisɛnninw b'a fɛ nin ko in ka jɔ pour que an bɛ se ka yiriwa an yɛrɛ b'an yɔrɔ sɔrɔ diɲɛlatigɛ na cogo min na Ala ka wele s'an ma don min na. Nin tɛmɛnen kɔfɛ Mariam Traoré ye Bamakɔka dɔw ɲininka u ka hakilinaw la Mali tile farinyaw ani funteni lahawla ninnu kɔlɔlɔ o min bɛ mɔgɔw kan an ka u ka masala lamɛn. Bon, ne ye Madame Jayi ka bɔ Bamako. Kurantigɛ kɛlen ka degun caman s'an ma dɛ. An ka fɛnw si tɛ se ka mara frigo kɔnɔ, an tɛ se ka jisuma sɔrɔ, an bɛ obligé de ka glace san. Glace san da gɛlɛn na, denmisɛnninw b'an bolo sufɛ u bɛ taa ni dugu jɔra u bɛ taa école la, sufɛ an bɛ obligé de ka u labɔ kɛnɛma k'u lada pour que u bɛ se ka sunɔgɔ cogo min na. An bɛ dugawu de kɛ transition mɔgɔw ye, Ala ka ɲɛ sɔrɔ a ko la, Ala ka nin sababu ɲuman ye. Ne tɔgɔ Worokati Jɔk. Kurantigɛ ko nin a kɔni vraiment a man ɲa mais kurantigɛ ma daminɛ bi dɛ ɲɛmɔgɔ zonba minnu bɔra kɔfɛ olu de y'an seni que les Maliens que nous soyons droits n'an kun tilenna an filɛ kuku min na an tɛ k'o la ne bɛ j'accuse tout n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min yɛrɛ sa dirigeant minnu fɔlɔla ka na vraiment je les accuse n'u kun y'a kɛ ka ɲa anw filɛ yɔrɔ min na anw fantanw filɛ yɔrɔ min na on déplore on pleure parce que anw sɛgɛnna o faama ninnu kɔni u filɛ ka fɛnw filɛ u bolo moteurs ni kiti ka taa ninnu mais chefs minnu tɛmɛna ce sont les voleurs olu de y'anw se bi kan donc yanni ka jigin biyɔrɔ la i talonna yɔrɔ min na i bɛ jigin o la vraiment je n'accuse pas maintenant ye. Salamu alaikum ne tɔgɔ Bakari Kane mɔgɔ caman bɛ n wele ko Vieux Kane donc franchement kurantigɛ ko in n'a sera ka dilan cogo ɲuman na o bɛ diya an bɛɛ ye quoi avec la chaleur là aussi donc min yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔw sɔn sumaya ni glace bɛ sɔrɔ mɔgɔw ka jisuma min o bɛ tɛmɛ mɔgɔw kan dɔɔnin bon mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ se ka si sokɔnɔla la f'u ka taa da kɛnɛma donc an bɛ période min na sisan vraiment c'est pas du tout prudent donc an ka laɲini ye an ka sanfɛmɔgɔw ninnu u k'a lajɛ ka solution ɲini kurantigɛ la o bɛ fisa an bɛɛ ma. Allah ne balima VOA Bamara lamɛnnikɛlaw ne ye Madame Traoré Janabu Sako ye ne siyɔrɔ bɛnnen bɛ Mali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falajɛ tiɲɛ yɛrɛ la kuranko in a kɛlen don k'an sɛgɛn an ka frigow tɛ suma an tɛ ka ɲɛ fosi de sɔrɔ denw bɛ bana an denw fariw bɛɛ kurukuruba an sɛgɛnna tuma dɔw la yɛrɛ an tɛ sunɔgɔ f'an ka fifanin ta sufɛ ka denw ka an sigi ka denw fifa i bɛ sunɔgɔ f'i bɛ jungɔ i bɛ denw fifa i bɛ sɛgɛn jisuma tɛ sɔrɔ glace yɛrɛ kɔni kuma t'a la yɛrɛ an tɛ ka ɲɛ fosi de sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni Mali autorités sera ka ɲɛ dɔ sɔrɔ ni kuranko in na a bɛ sɔn ka an dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Ayiwa sisan an b'a fɔ ɲɛna ko halisa u bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna na VOA so b'a la an bɛ laɲini k'aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an bɛ segin ka na kɔfɛ ka na kunnafoni tɔw lase aw ma sisan.
Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. Ni an segine kana ka do an ga jɛmu kan ta ko filanan kɔnɔna la an bɛ tɛmɛ ne kunnafoniw ye a ka ca ne mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna ye minnu welekura jihadikɛlaw fɛ Nigeria jamana kɔgɔdugu yan fanfɛlaw la ka bɔ mars kalo la kana se nin waati ninnu ma hakaja u ka jamanakuntigi ale tun ye layiduw di k'a yira k'a fɔ ko a bɛna lakana sabati u ka jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ye dɔw ka seereya sɔrɔ an k'a lamɛn. Kɔsada in na mɔgɔ welekulu minnu kɛra Kaduna mara sigiyɔrɔ kɔnɔna na kɛra ka da a ɲɔgɔnna camanba de ka a mara kelen kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min lawaleyara Kajuru district kɔnɔna la n'u taara ni mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ye a senfɛ o kɔfɛ u tilala ka lɛkɔliden 250 ɲɔgɔnna minɛ kilo 150 ani Kadura cɛ Ibrahim Gajere n'ale ye a mara ɲɛma ye a yira k'a fɔ ko a welekuli ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ cɛ marifatigiw de fɛ minnu ye mɔgɔ 87 minɛ Kajuru station na. Yusuf Toma ale ye ni mara in mɔgɔ dɔ sigibaga ye min purukutura ka bɔ a welekulibagaw bolo. Zan daga kai in kalla wane ne ya shiga gidanmu da wuta. Ne ye kunkolo kɔrɔta wagati min na o sufɛlɛ la yasa ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ mɔgɔ min tun donna ne ka sokɔnɔna la ni u ka lampu torche dɔ ye ne ye kumakan dɔ mɛn mun bɛ kan ka fɔ ne ye ko ne kana n kunkolo lawuli ko ni ye n kunkolo lawuli k'u bɛ kisɛ gosi nka o kɛlen ne ye n da n kɔnɔ kan u ye n ɲininka n ka telefɔni ani n ka wari la n ye jaabili kɛ k'a fɔ ko telefɔni tɛ n bolo wari tɛ n bolo a kɛlen k'i kɔdon a y'a tɔɲɔgɔnw wele ne ye n senfa o la ka boli. Ni mɔgɔ welekulukɛla ninnu ne sigidalamɔgɔw bɛ u wele ko bandiw binna u ka dugu kan su 10 heures waati de la u donna so bɛɛ kɔnɔ kelen kelen o kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 16 ɲɔgɔnna olu fɛnɛ minɛna Dogon Noma a dugu sɛrɛfɛla la. Tanko Wada ale ye dugutigi ye a si bɛ san 79 na Hausa do. Wa da mutane da yawa u ye mɔgɔ caman de woloki a mɔgɔ camanba bɛɛ ye muso ni denmisɛnninw de ye u tagara ni mɔgɔ 87 de ye sun tafi da wajen mutum 80 sira ka mɔgɔ 5 sira ka bɔ u bolo ka boli ka taa u ka so nka an bɛ wagati min na fo sisan mɔgɔ 82 de b'u bolo halisa 82 suna a hannunsu a yanzu. Ni marifatigi kojugukɛla ninnu ka mɔgɔ minɛ ka ca Nigeria kɔgɔduguyafan ka jigin ka taa Kilebiyan fanfɛla sigidaw la u ka mɔgɔ minɛw bɛ ɲɛsinen lɛkɔlisow duguw ani siraba belebelebaw yɔrɔ minnu na u b'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka mɔgɔw wele k'u joona ne ka tila ka u ka kanabila fali nafolo la mars kalo daminɛ na a ka ca ni muso 100 ɲɔgɔnna ani denmisɛnnin fitininw ye minnu welekura dansagukɛlaw fɛ kɛlɛɲɛboli dagayɔrɔ dɔ la Borno mara la o kɔfɛ cɛ marifatigiw ye lɛkɔliden 250 minnu minɛ lɛkɔliso dɔ kɔnɔna na ka taa kilo 150 ne Kuriga dugu ni ɲɔgɔn cɛla la kɛra san kɔnɔ minɛli juguba ye fɔlɔ tile damadɔ o kɔfɛ madarasa dɔ kalanden 15 ɲɔgɔnna fɛnɛ welekura Sokoto mara la ka taa Nigeria Kilebiyan fanfɛla fɛ nagakɔrɔ seerew ye a yira k'a fɔ ko cɛ maramafɛntigi dɔw de ye olu fɛnɛ weleku Marta Luka ale ye mɔgɔ minɛnen ninnu dɔw somɔgɔ ye an bɛna mun de kɛ sisan ɲɛ jumɛn de bɛna sɔrɔ nin koɲa in na an kɔni se t'an anw ye dɛ an bɛ foroba fanga ka dɛmɛ de ɲini nin ko ninnu na. Confidence Makari ne ale ye Société Nigérienne de Conseil en Gestion des Risques SBM Intelligence ale y'a yira k'a fɔ ko fo kana se bi ma u ma jaabi ɲɛnama ye gouvernement bolo ko wa ko wagati bɛɛ lajɛlen de ye a fɛn kelen ye Nigeria maa welekulen caman ka kanabila bɛ sɔrɔ ka sababu kɛ kumaɲɔgɔnyaw ye marakɛlaw fɛ hakaja a ma deli ka jɔ u la k'a fɔ k'u bɛ wari de di welekulikɛla ninnu ma
duw ni sigida la mɔgɔw caaman de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka wariw kɛ ɲɔgɔn kan yaasa ka taa wari sara k'u ka mɔgɔw labɔ bandi nunu bolila la k'a sɔrɔ sariyakisɛ dɔ bilala sen kan san 2022 la min kɛlen bɛ ka wari dili mɔgɔ welekulaw ma kɔn nga denbaya caaman ye a yira k'a fɔ ayiwa k'u dalen tɛ marakɛlaw la wa ko moyen wɛrɛ t'u bolo f'u ka nin de kɛ yaasa k'u ka mɔgɔw kana bila Marta Luka mɔgɔ welekulen dɔ somɔgɔ ye gaskiya muna cikin damuwa lafiya da fosi tɛ anw ye an ka sigida kɔnɔna la yan nɔ falatɔw ani muso cɛsabatɔw caaman de bɛ dimi na halisa mɔgɔ welekula ninnu bolo kungo kɔnɔna la gaskiya ba mu da salama a wannan denmisɛnnin sifinw fɛn fɛn min ne u ɲɛ b'a la k'a fɔ ko u ka siniɲɛta lasabatilen tɛ Nigéria jamana kan ka da gɛlɛya min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen de kɛlen bɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ welekula ye yaasa ka wari dɔɔni sɔrɔ a la Confidence Makari Société Générale du Conseil de Gestion des Risques SBM Intelligence ka laseli la AFP kunnafoni mɔgɔw ye ni mɔgɔ caaman welekuliw ɲɔgɔn fɛ kɛlen bɛ kungoba de ye Nigéria foroba fanga bolo hakaja Nigéria jamanakuntigi tun ye kangari gɛlɛn gosi lakanakɛlaw ye k'u kana lekɔliden minnu minɛna mars kalo la ka kanabilali fali nafolo la nga welekulikɛla ninnu ye a jagoya ko fo wari de ka sara ko natɛ k'u tɛna u bila mɔgɔ welekulenw somɔgɔw ka laseliw la ni waleya ninnu kɛra dɔgɔkun min na u dara dɔgɔkun min kan mɔgɔ caaman de fɛnɛ tun minɛna Kajuru district kɔnɔna na sisan an bɛ taa Dedugu Gilda Da ale ye VOA ka laselikɛla ye a bɛ kuma an ye sogow ni masques ka festival min bɛ sen na yen nɔ an ka lamɛn Filaburu low ani lo fumanw lo filɛ nin ye dɔn yira la yan ni tun y'a san 4 ye ko Dedugu min filɛ nin ye kilomètre 230 ni Wagadugu tile bɛn yanfan ye ni ɲɛnagwɛba sugu ni tuma kɛ tuguni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ko Festival International des Masques de Dedugu bɛ kɛla kabini san 2020 wa o fana hali n'a ka sɔrɔ lakandako gɛlɛya bɛ mara nin kɔnɔ a bɛ kɛra babu min kan fana o ye lo lɔnko seko kɔrɔlenko ani ka taa ɲɛ ka kisi hali ni gɛlɛyaw bɛ yen Asama Association pour la sauvegarde des masques ɲɛmɔgɔ Leonski ale min ye sanfɛ kalanso kalanfa ye b'a ɲɛfɔ an ye Asama o ye nin ɲɛnagwɛba nin labɛn san 2022 na an tun kan ka festival ka tile 13nan dɔ kɛ 16nan dɔ kɛ mais ala ni bana jugu kama ala ni mɔgɔ jugu kama a kɛra sababu ye an ma se ka ale kɛ donc o kama lo ɲinan na an banbana ko ni ɲinan fana tɛmɛna a tɛna se ka ɲɛ parce que ni mɔgɔw b'u festival ko fɔra u b'a dɔn ko san 2 lo a bɛ to ka kɛ donc o kama lo an banbana an sera k'an tigɛ don ɲɔgɔn na ka kɛ sababu ye an ka se ka o festival kɛ ɲinan na Leonski ka fɔ la Burkina Faso ka kan ka taga ɲɛ k'a ka dɔn ko seko ani kɔrɔlenko yiriwa hali n'a ka sɔrɔ lakandako gɛlɛya bɛ mara dɔw kɔnɔ mun kama fana Burkina Faso dɔn ko seko ani kɔrɔlenko jɔyɔrɔ ka bon nin festival labɛn tako 16nan nin na hali ni a kɛra ka damakɛ ɲɛ Burkina Faso mumɛ kɔnɔ mara 27 lo y'o nin taara jɔyɔrɔba yɛrɛ dira dugusenw ma minnu maaw bolila juguw ɲɛ ka na sigi Dedugu o ka low sera ko yɛrɛ labɛn kabini Dedugu o nin ta ni ɲɛnagwɛba nin na ko a mana kɛ lo fumanw ye finimanw walima faraburumanw low jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ anw ka kɔrɔlenkow kɔnɔ ani Kulibali maaw la lo kuntigi b'o ɲɛfɔ an ye a ka landa bɛ an bɛ a bɛ ni san b'a fɛ ka yɛrɛ an bɛ a landa daminɛ yan o hali ni bana tun bɛ dugu kɔnɔ a bɛɛ bɛ ban a bɛ hɛrɛ di ani sanji i b'a dɔn ni nin kɛra nin an ka sɛgɛn nin a bɛɛ bɛna ban o ka se ka kɛ don maaw la dugusen bini a damana lo ye lo jamanjanba yɛrɛ lo min ka kɛta dɔɔni lo i ma a bɛ ara fo komi ale bɛ wuri sanfɛ ka ara fo ara fana bɛ hɛrɛ di ani dugumakolo bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ quoi low ka kɛtaw sugu ka ca Leonski ka fɔta la ale ye expert mondial du patrimoine culturel fana ye
l'eau a tɔnɔ ka bon a ma puisque l'eau to ka n dɛmɛ ni mɔgɔ banna ka se ka olu bilasira ka taa an ka mɔgɔ minnu kɔnna an ɲɛ ka taa an lase o fɛ l'eau fana n'a nana sɔrɔ ni kɛlɛ bɛ dugu la l'eau kɛ sababu ye ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na l'eau fana kɛ sababu ye ka to ka sanji d'an ma donc ale fɛn nasɔn ninnu bɛɛ kama an y'a ye ko l'eau fanga ka bon a ma donc n'an tɛ fɛ ko l'eau ninnu ka tugu u kana tunu a ma an ka ɲi k'an kun don a kɔrɔ ka se ka baara a kana na tunu. Nin ɲɛnagwɛba nin bɛ kɛla dedugu dugu kɔnɔna de la nin kɛra nusɔndiya kura waati ye ka di maaw bɛɛ ma minnu nana o nin tara Aminata Ouedraogo yɛrɛ b'a tɔ kɔnɔna. Ɲɛlo ninnu ye a diyara n ye ne ɲa dara dugusen 2 dɔrɔn lo kan nka u y'a fɔ n ye k'a bɛna tila ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 2 ra o ra bɛna segin ka kɔnɔni kɛ nka a diyara kosɛbɛ. E tun delila ka lo ye wa? Jabarani dɔrɔn kan lo an bɛ to k'o ye. Dedugu n'a laminiw kɔnɔ filaburulow ani lo fumaw bɛ bɔ tile waati dɔrɔn de la sisan sufɛla la lo sugu wɛrɛw lo bɛ bɔ. Ni o ye lo finimaw ye n'o b'o wele tugun ko sufɛ lo walima logbɛ ni o ka ɲɛnagwɛw ye o bɛ nusɔndiya ani dagamu le di dugusɛnmaw ma sufɛlaw la. Festival labɛnbagaw ye layuru ta ko a labɛn min bɛna kɛ san 2 nata kɔnɔ low ka bɔ an dafɛ jamanaw na bɛna o nin ta a ɲɛnagwɛba la. Gildas Da segimantɔ ka bɔ Dedugu VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Alidu Ouedraogo bolo. Nin ye Bienvenue Savadogo ye Burkina Faso mètre 400 boli ka pan n'an k'u ma 400 mètres air o record b'ale bolo a bɛna tari kɛ juin kalo natara Douala Cameroun jamana na championnat d'Afrique d'athlétisme na ani fana a bɛna kɛ Jeux olympiques la Paris ale bɛ avion ta samedi ka taa labɛn Faransi an y'a kunbɛn yan'a ka taa. Préparation ça se passe très bien an b'a kɛra ɲɛnama ale n'an ka coach an ɲɔgɔn faamu a b'a yira an kan ka min kɛ an entraînement kɛra normalement pour le moment an b'a kan an taara Faransi pour que ka se ka taa compétition sɔrɔ ka kɛ donc an wala compétition tɛ caman donc Faransi olu fɛ commission dɔɔni bɛ yen an bɛ taa préparation tɔ continuer o yɔrɔ la yanni Jeux olympiques ka se ani championnat d'Afrique. Musow fana ka 400 mètres air o record 6 lo bɛ Sita Sidibe bolo ale fana bɛna tari kɛ juin kalo la championnat d'Afrique la Cameroun jamana na an y'o bɛɛ sɔrɔ labɛn na ɲɔgɔn fɛ lycée Wezin Kourou kɔnɔ. Pour le moment an bɛ se k'a fɔ ko préparation a ka fisa parce que don bɛ an entraînement na an b'a essayer ka ɲini ka taa ɲɛfɛ donc an b'a la dɔɔni dɔɔni. Pour le moment kɔni a ka fisa don bɛɛ n'a programme de donc an tɛ se k'a fɔ entraînement ye ten ne donc don bɛɛ n'a ka programme de bɛ. O ka degeli karamɔgɔ o ye Misiri Savadogo ye ale le ye fana Burkina Faso directeur technique national ye ale dusu ka di Burkina athlétisme na bi. Nous nous préparons ceux qui peuvent an bɛ labɛnna minnu bɛɛ bɛ se ka tari kara bɛɛ bɛ labɛnna i Fabrice Zongo ale ni Marc Kwala olu bɛ labɛnna Faragɛla Bienvenue ale ni Setaw olu bɛ yan minnu bɛ yan fana bɛɛ bɛ labɛn ko ɲuman na. Jeux olympiques de Paris o bɛ daminɛ juillet kalo nata Alidu Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔ la Bobo Julaso. Ni bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na k'a fɔ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye a b'an ka nin jɛmukan ninnu sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ an ka pajiw kan www.voabambara.com a bɛ sɔrɔ fana an ka pajiw kan Facebook, YouTube ani Instagram kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux.
La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum.